Éthiopie wulikajɔ kura dɔ kɛra Tigre mara kɛɲɛ ka yan fan fɛ walasa ka se ka sira labila baɲumankɛtɔnw ye u ka taa ni da dumunifɛnw ani kɛnɛyaminɛnw ye ka taa di a dugudenw ma. Amnesty International y'a ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni Britaniku ka hakilinaw tali ye ka taamadenw nabila ka taa Rwanda jamana kan. Tunisie kiiritigɛla minnu ka baara bɛnnen de terrorisme kɛlɛli ma k'u bɛna Ali Lareye bila kaso la lɛrɛ damadɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'a sen yɛrɛ jari wale dɔw la Syrie jamana kan. Uganda Amérique jamanaden fila minɛlen don u ka kaso la minnu ɲangira k'a fɔ k'u ye nigɛlɛya wale ta ka taa u ka lamɔden dɔ ma min si bɛ san 10 ɲɔgɔn na san 2020 ka se san 2022 ma. Côte d'Ivoire Faransiikaw ka ministre min sigilen don sɔrɔ yiriwaliko kunna Bruno Le Maire bɛ taama la Abidjan dugu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire nɛgɛsira kura métro d'Abidjan